n'était antidépression na diakono foité foi mi be duskun lafiya ka hadamadi lafiya ki gɛrɛ ala la k'i surunya ala la ka tɛmɛ bato kan ni ɲɛ t'a la ɲɛ tɛ fɛn na diɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ adamaden hakili lafiya ka tɛmɛ bato kan. Allahu akbar. N bɛ fɛ a ka kuma in lamɛn ni dusukun ye. Bato bato bato. Ala ye fɛn dɔ kɛ bato la ni jɔn wulila n bɛ exemple ta désert su désert tuma min ye dɔɔni sunɔgɔ n'i furulen don i cɛ ka hakɛ dafa aw ka hakɛ to hakili k'a dafa i ye jɛ ɲini a fɛ i ye ni fana ka hakɛ di heure dɔ nana se i wulila Allahu akbar. Jɔnbaw olu tɛ sunɔgɔ ni heure n'i bɛ diɲɛ fɛ n'i bɛ lahara fɛ ni wagati sunɔgɔ haramiya i yɛrɛ kan ko dɔnna dɔ ko a den ma ko n den n'i ma sufɛ sunɔgɔ dabila i bɛ fantanya diɲɛ na i bɛ fantanya lahara ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ si ka sunɔgɔ lahara k'i bɛ kɛ fantan ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka wuli ka seliji ta ka n'i jɔ tapi kan ka kibaru fili k'i ɲɛsin Allahu ta'ala ma n balimamuso ne m'a fɔ ne dɛ n m'a fɔ n b'a kɛ taa essayer bi fɛn dɔ bɛ na k'i dusukun na tuma min i bɛ jigin ka sujudu kɛ i bɛ ka Allahu ta'ala i bɛ ka communiquer n'a ye fɛn dɔ bɛ k'i la a yɔrɔ la miliyari t'a d'i ma i bɛ sa diɲɛ kɔnɔ i t'a sɔrɔ foyi la fo bato hali ni diɲɛ fa den na o t'o d'i ma cɛ mana k'i fɛ cogo cogo cɛ ka kanu tɛ se k'o sentiment in d'i ma o sentiment ye jɔn ni ala cɛ de ye a bɛ bato dɔrɔn de kɔnɔ o kama ala y'a batobagaw kɛrɛnkɛrɛn a ko n ka jɔn tɛ ban ka n bato n ye minnu faridaya kan olu dafalen kɔfɛ a bɛ na nafilaw seli a tɛ ban ka n bato f'a ɲɛ bɛ kɛ ni ala ɲɛ ye a da bɛ kɛ ni ala da ye a tɛgɛ bɛ kɛ ni ala tɛgɛ ye a sen bɛ kɛ ni ala sen a bɛ nin kɔrɔ dɔn i bɛ sa i tɛ nkalon tigɛ tugun i yɛrɛ tɛ dɛ ala b'i dilan de k'i kɛ ten i ka bato kama i tɛ haramu lajɛ tugun i bolo tɛ don haramu ko la tugun i sen tɛ taama ka taa haramu yɔrɔ tugun i ni ala de bɛ contacte la tic tac mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu y'u jɔ ala da la sira caman de bɛ yen yan'a ka se mɔgɔ dɔw bɛ yen mɛlɛkɛbaw bɛ ci lase mɔgɔ dɔw bɛ yen e jɔlen bɛ mɛn mɔgɔ dɔw bɛ yen o ye direct de ye n'i ye téléphone sonné dɔrɔn ala b'a décrocher n balimamuso e y'o niveau ɲini a o tɛ sɔrɔ sanu na o tɛ sɔrɔ wari la o tɛ sɔrɔ dunuya la aba dɔ bɛ sɔrɔ min na ala bato muso a ye wuli an ka bato kɛ sa su tɛ wuli ka seli silamɛmuso a ye to an ka bato kɛ su tɛ zikiw kɛ balimamuso a ye to an ka ala bato su tɛ kuranɛ kalan i ye bato kɛ cogo cogo n'i sara a banna i ma min kɛ maa t'o k'i ye n balimamuso e ma min kɛ jɔn b'o kɛ ye Hasanul Basiri ko mɔgɔ mɔgɔ ma min k'i yɛrɛ maa t'o k'i ye ko kaba ale ye nin dɔn diɲɛ kɔnɔ k'ale tigɛra diɲɛ na kabe ale y'a dɔn
wallahi ni ma min k'i yɛrɛ maa t'o k'i ye n balimamuso n'i ma wuli ka fajiri seli maa t'o seli nɔ la fo ka t'i sa maa t'o seli ye n balimamuso k'a f'i ɲɛna n'i ma zikuru kɛ fo ka t'i sa maa t'o k'i nɔ la n'i ma wuli ka su jɔ ala ye maa t'o k'i nɔ la n'i ye sanu sɔrɔ ka wari sɔrɔ ka cɛ ka baaraya sɔrɔ ka bonya sɔrɔ diɲɛ na ka karama sɔrɔ n'i ma ala sɔrɔ mun b'i bolo foyi t'i bolo mais n'i ma foyi sɔrɔ n'i ye ala sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo mais mun de bɛ ala se jɔn ma mun de b'a to ala bɛ jɔn kanu n balimaw o de ye bato ye i bɛ sanu ɲini tuma dɔ i t'a sɔrɔ tuma dɔ i b'i nin da den kan ala t'a d'i ma tuma dɔ i b'i nin da du kan fo n k'a jɔ tuma min na beton kan ka kɛ i bɛ taa lahara ne y'o janaza caman kɛ tuma dɔw so jɔlen k'a ban k'a meublé k'i bɛ yɛlɛma nin don a tigi taga lahara ne y'o janaza kɛ a don ka so jɔ k'a ban ka tile présenta ba la sini bɛ yɛlɛma a y'i da ka sa su in na a dɔw ka yɛlɛmani don maaw bɛ tobili la tuma min invitation bɛ sen na dutigi y'i da ka taa lahara a ma si so kɔnɔ tuma dɔ i bɛ du ɲini i b'a sɔrɔ a i bɛ mɔgɔw ka danaya ɲini i b'a sɔrɔ a jɔn bɛ ala ɲini ka fɔ a kɔ maa si jɔn bɛ ala bato ko ala tɛ kabako k'i ye jɔn bɛ ala bato fo ala k'i kɔrɔta diɲɛ na k'i kɔrɔta lahara silamɛmuso mɔgɔ tɛ ka ala bato ala ye koyi bɛɛ b'i yɛrɛ ye man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid wallahi n'i ye ɲuman kɛ y'a k'i yɛrɛ ye n'i ye juguman kɛ y'a k'i yɛrɛ la Seydina Ali ko kabi ala y'ale da k'a ma ɲuman kɛ maa ye kabi ala y'a da ma juguman kɛ maa la maaw kamana gana a ko n'i ye fɛn fɛn kɛ k'i bɛ yɛrɛ ye baara la silamɛmuso n'i ye arakan 100 seli i y'a seli yɛrɛ de ye a mun bɛ se ala ma n ka bi ko ja ala ye de n'o tɛ a mun n'i y'i da ka sunɔgɔ k'i si kɛ sufɛ sunɔgɔ la i ɲɔgɔn minnu ma sunɔgɔ olu bɛ taa k'i to a kɛra de la a mun bɛ se ala ma n'i y'i ban ka ala bato i ɲɔgɔn minnu y'a bato ala b'u bila darajaba la ala b'u dusukun lafiya ala bɛ hakilisigi ni jigisigi d'u ma i b'i si kɛ yɔliyɔli la e min m'a ɲini ala k'a batoli nɔgɔya ye